ye san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ nin wagati na aw ka bɔlɔlɔkannaw la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni aw ka kunnafoni ale waati selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Samiya ale ye wagati min ni palu o wagati do o de siratigɛ la sa a ɲininen do maaw fɛ bɛɛ lajɛlen ka i hakili to i yɛrɛ la ka sababuya kɛ palu ale bɛ dankari maa caman na ni wagati kofɔlen in na a kɔnɔna la sa a ɲininen do maaw fɛ maa minnu bɛ yen nɔ sa n'u tɛ si sange sulen kɔrɔ u k'u da sange sulen kɔrɔla la ani tuguni yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni jinɔgɔw bɛ sigi olu la maaw ka bɔ ni ka u ka yɔrɔ ni ka olu la sanuya walasa u bɛ se ka dankari palu o bana la cogoya min na maa mun fana bɛ yen nɔ ni bɛ taa dugutaga la a ka kan i ka taa an ka dɔgɔtɔrɔlakaw fɛ yen nɔ u ka fura d'i ma fura min ni a b'a to palu i tɛ se ka o sɔrɔ i ka dugutaga o senfɛ cogo min na. Lafiyabugu ale bɛ an ka sigida naaninan na lafiyabugukaw olu tɔɔrɔlen do kosɛbɛ ka sababuya kɛ ɲamantonba min ni a tonnen do u ka yɔrɔ la samiya mana se ɲamanton in ale kasa o de bɛ bɔ nka maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu bɛ yen nɔ ka ɲama in ni ka a woloma n'u dayirimɛ bɛ ɲamanko in na o tɛ olu fana fɛlako ye ka sababuya kɛ olu bɛ u dayirimɛ de sɔrɔ ɲamanko in na nka u yɛrɛ ka fɔ la sa ko nin wagati in na ɲaman woloma o ma nɔgɔn ka sababuya kɛ san n'ale nana maa si tɛ se ka don ɲama na k'a fɔ k'i bɛ i dayirimɛ ɲini a la. Kabini dɔgɔtɔrɔ Abdurahaman na Kojo ni u ye ale bɔnɛ a nin na juwe kalo tile 16 ka taa juwe kalo tile 17 o sufɛla la a kɛra Kalabankura an ka faba kɔnɔna la yan nɔ zone dɔw olu fɛ o de siratigɛ la sa bamakɔkaw o kɛra olu tɔɔrɔlikoba ye an ka faba kɔnɔna la yan nɔ u ye zone 3 ni ka o minɛ telefɔni na suɲɛ na u ye zone ninnu minɛ k'u bɛ na u jeni nka ala farala zone ninnu kan u sera ka boli bamakɔkaw kɔni kalikan de don ko n'u ye zone minɛ ni waati in na k'u bɛ i minɛ ni ka i jeni. Kabini coronavirus ale yera an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana marabaaw u ye waleya dɔw ta walasa coronavirus ale kana cari an ka jamana kɔnɔna la cogoya min na o de siratigɛ la sa u ye waleya minnu ta sa o waleya dɔw kɛra ko ka ɲɛnajɛ ni ka o bɛɛ lajɛlen jɔ ɲɛnajɛ min yɛrɛ sa hali n'a jɔra ni maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan u kana fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ maa 50 o bɔɲɔgɔnko kan u ye an ka siraw ni ka olu fana bɛɛ lajɛlen datugu o ni a ɲɔgɔnna caman nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan coronavirus ale yeta bɛ ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna la o de siratigɛ la sa an ka jamana marabaaw u seginna tuguni ni ka an ka siraw sanfɛ siraw fo ka taa se duguma siraw ma ka olu ko dayɛlɛ juwe kalo tile 25 ani juwe kalo tile 31 o tɛmɛnen o dayɛlɛlen kɔfɛ sa an ka farikolo ɲɛnajɛ ko olu fana bɛɛ lajɛlen sigira sen kan araba tɛmɛnen juwe kalo tile 29 san 2020 nka sisan an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi an ka ɲɛnajɛyɔrɔ ko olu fana dayɛlɛ o kuma fɔra kunu utukalo tile 6 san 2020. Kunu alamusa utukalo tile 6 san 2020 Menakakaw fɛ yen nɔ san ba de nana Menaka san yɛrɛ nalen sa a ye tiɲɛniba de don Menakakaw kun ka sababuya kɛ du 30 bɔɲɔgɔnko san in ye olu ka o du ni ka olu bi k'u ka minɛn caman ni ka o fana k'o tiɲɛ ni maa ninnu yɛrɛ sa u bolila ni ka t'u dagayɔrɔ kɛ Menaka lakɔliso o kɔnɔna ye nka k'a fɔ ko san in a ye nin tiɲɛniba in kɛ nka mɔgɔ ma bɔnɛ a nin na. Seliba ale kɛlen basigi kɔnɔna la mouvement M5 RFP cɛdenw u kɛra sababu ye sa ni ka u ka désobéissance civile ale tako filanan ni ka o daminɛ ni maa ninnu yɛrɛ sa u sera ka an ka cakɛdaw ni ka olu datugu n'o bɛ tali kɛ foroba cakɛdaw kan a kɛra tɛnɛ tarata ani arabadon o tɛmɛnen o siratigɛ la sa u ye maa 10 bɔɲɔgɔnko ni ka olu minɛ ka t'u di kiritigilamaw olu ma kiritigilamaw yɛrɛ sa u y'olu ka kiri kɛ sigida fɔlɔ kiri o kɛra o ye u ye maa dɔw ni ka olu ɲangi tile 45 kaso olu bɛn'o kɛ o ye tali kɛ denmisɛn maa 5 o bɔɲɔgɔnko kan maa 4 tɔ ninnu yɛrɛ sa u ye olu fana ɲangi san 1 o kaso olu bɛna o de kɛ o kɛra kiritigilama minnu fɛ sa o de ye sigida 4 kiritigilamaw ye
nga M5 RFP cɛden jolenba dɔ fana bɛ yen nɔ n'ale ye Usman M Tarawele ale fana tun minɛna kan mɔgɔw fɛ an ka gendarmerie-lakaw fɛ ale fana ɲangina ale bɛna kalo 6 o kaso de kɛ kalo 6 min yɛrɛ n'a bɛ tali kɛ tile 170 a bɛna o kɛ kaso la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Côte d'Ivoirekaw fɛ yen nɔ olu ka jamana ɲɛma ale y'a fɔ kunu alamisa utukalo tile 6 san 2020 k'a bɛna i kanbɔ tuguni jamana ɲɛma kalafili o la octobre kalo nata in na nka Alassane Dramane Ouattara yɛrɛ sa ale tun y'a fɔ k'ale tun tɛna i kanbɔ jamana ɲɛma kalafili la octobre nata ko a bɛna a jɛɲɔgɔn ni o ye Amadou Gon Coulibaly ye ko ale de bɛna u ka parti n'o ye RHDP ye k'ale de bɛna o nɔ labila nka ka kɛ ni Amadou Gon Coulibaly ala y'ale ka miniji dɔgɔya o de kɛra sababu ye sa ni ka nin ko ninnu ka yɛlɛma don a la. Maa caman o minɛna beturunkaw olu fɛ yen nɔ k'a sababuya kɛ mugujugu min ni a pɛrɛnna ni a ye maa 137 ka o bɔnɛ a nin na maa 5000 bɔɲɔngo olu sɛbɛkɔrɔ o joginna maa minnu bɛ yen sa n'olu minɛna nin ko in na sa a yirala k'a fɔ ko olu de tun bɛ nin ko in ale kɛrɛfɛla la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ hali bi u ka sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na walasa maa minnu kɛra sababu ye ni nin ko in ni a kɛra ko ka olu bila kɛnɛ kan. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na ni ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ tɛnɛndon inshallah yan'o cɛ sa an b'a fɔ ala ka bi tile tɛmɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma.